Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tɔnunu an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankumaw bisimila ko a kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan laadala jɛmukan min n'a bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw gafew bɛ lakali an fɛ yan nɔ a kun de ye jamanadenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ ayiwa jamana kunnafoni la cogo min na sabu kunnafonidila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ u bɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ la ka kunnafoni fara ɲɔgɔn kan o kuma anw ta ye ka se ka a bamayɛlɛma k'a lakale bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na bi ntɛnɛn ye marisikalo tile 6 san 2023 an sigira kɛnɛ kan ne tɔgɔ ye Amadu Jalo min ye n tɔma ye Amadu Tolo ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan Tolo i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma bi ntɛnɛn ye o don ayiwa Tolo ni an sigilen kɛnɛ kan ɲɔgɔn kɔni ka can wugu la kosɛbɛ ayiwa dɔgɔkun mana daminɛ ka ban giringajɔw bɛ daminɛ bɛɛ bɛ taa fɛn ɲini kosɛbɛ ayiwa bɛɛ bɛ taa min bɛ taa i ka affaire la min bɛ taa baara yɔrɔ la min bɛ taa fɛn o fɛn kɛ min bɛ taa suɲɛni kɛ o t'a la ɲuman ye Ala k'an kisi o t'a la ɲuman Ala k'an kisi Tolo bɛɛ ni balo cogo tɛ kosɛbɛ bɛɛ ni balo cogo don o kuma an kɔni ayiwa an kɔni ta ye kuma mugu ye yan maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na Tolo bɛɛ n'i ka baara tɛ Tolo gafew an bɛ don o kɔnɔna la kosɛbɛ n'an donna gafew kɔnɔ an b'a daminɛ ni faso ka gafeba ye n'o ye lesɔri ye ale da bɛ maliyɛn minnu ni olu segin bɛ ka na so ko maliyɛn 100 n'a kunkanfɛn k'a bɛna fɔ ko olu seginna so aya tare dɛ Tolo nin kuma kɔni kun fɔra kosɛbɛ k'a fɔ jamanaden an baden minnu bɛ yen n'olu bɛ Tunisie jamana kan yɔrɔ nin jamana in waati siya woloma kumaw de tun bɛ u ka jamanakuntigi da kosɛbɛ ayiwa ni Tunisie kaden dɔw yɛrɛ bɛ yen n'olu ɲɛkura ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu golo finnen don u ka jamana in kɔnɔna la yen ayiwa Tolo maa minnu bɛ yen bɛɛ kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲini sa kosɛbɛ an ka jamana faamaw fana miirila ka se ka taa an baden minnu bɛ yen nɔ ka t'u nɔfɛ ka na o y'a kɛcogo ye a bɛ se maa 100 ani maa 35 de ma minnu segira ka na faso la min ye minisiri min bɛ yen n'o b'an ka wolomasiri tabaw kunna kosɛbɛ colonel Sajo Kamara o don ale tun bɛ aéroport la kunu sibiri tɛmɛnen wulada yɛrɛ fɛ aéroport Modibo Keyita Senu kosɛbɛ a jirala k'a fɔ minisiri Sajo Kamara ani a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn min bɛ maliden minnu bɛ jamana kɔkan Alhamdu Ag IN ale fana tun bɛ ko kɛnɛ ka ye ani conseil national de transition fo ka taa se organisation internationale pour les migrants OIM Pascal Reychens a fana tun bɛ kɛnɛ kan Tolo u taara ni maa 100 ni maa 35 lesɔrɔ ka fɔ la u taara u kunbɛn yɔrɔ ni ninnu ka nani tɛ ko a ka d'an ye an bɛna jamana kɔnɔ u nana de Tolo dantɛmɛ wale min ni siya woloma min bɛ ka taga u sɛgɛrɛ ye Tolo bolila ka bɔ ka na u faso sɛgɛrɛ n ka na faso la o ka fisa ko wɛrɛ kan sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ Tunisie jamana kɔnɔna la kuma gɛlɛn min n'a bɔra u ka jamanakuntigi da Tolo ni an yɛrɛ ka jamanakuntigi ko tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ se k'an baden ninnu to nin gɛlɛya kɔnɔna la fiyewu cogo si la a ye yamara di gouvernement ma Tolo ka wuli u ka taa an baden minnu bɛ yen fɛn fɛn bɛ yen n'o kɔni b'a yɛrɛ sɔrɔ lakanabaliya in kɔnɔ u ka taa u nɔfɛ ka na maa 100 ni maa 35 olu kɔni nana Mali dugukolo sanfɛ a yirala k'a fɔ minnu tun bɛ yen ni nali kun ko bɛ olu kɔnɔ a bɛ se maa 200 ani maa 60 ɲɔgɔnna ma olu de tun y'u tɔgɔw sɛbɛn k'u bɛna jamana kɔnɔna la nka maa 100 ni maa 35 ɲɔgɔnna olu de sera ka na a yirala k'a fɔ compagnie Sky Mali avion de taara u nɔfɛ muso 25 b'a la denmisɛnnin fitinin maa 13 o bɛ a la tɔ bɛɛ lajɛlen ye kalandenw ye nka kɔfɛ kalanden dɔw bɛ yen k'olu tala k'a fɔ ko u tɛna k'a sababu kɛ mun ye Tolo e bɛ kalan na n'a fɔra k'a fɔ kalan ɲɔndanw sera n'o ye examen ye a ka fɔ k'i ka bɔ o kɔrɔla la ka segin ka na i ka jamana kɔnɔ yɔrɔ a ko ma nɔgɔn kalanden dɔw laban yɛrɛ la olu y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ se ka na sabu k'u ka examenw sera ka ban olu dɔw kɔni tora yen colonel Sajo Kamara ka ɲɛfɔliw la a y'a jira k'a fɔ hali an bɛ waati min na ko sisan an baden minnu bɛ yen n'olu bɛ Tunisie jamana ka ye fɛn fɛn kɔni bɛ yen k'i bɛ fɛ ka na Mali kɔnɔ dayɛlɛlen d'u ye wa jamana ɲɛmɔgɔw labɛnnen bɛ ka taa i nɔfɛ ka na dɔrɔmɛ 1 i t'a bɔ min ye Alhamdu Ag IN fana ye ale fana ye o kuma kelen de fɔ sabu a y'a jira k'a fɔ ko maa nana Tolo u bɛ na ni ye
kosɛbɛ u bɛ taa n'i ye f'i ka i ka togoda la i bɛ bɔ dugu min na u bɛ taa n'i ye yen wa u tɛ n'i bololankolo bila k'u na fɛɛrɛw tigɛ walasa i ka se ka bolominɛyɔrɔ sɔrɔ kosɛbɛ nka kalanden minnu bɛ yen ni olu nana u ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ni o bɛ Tunisie jamana kɔnɔna la yen n'o ye association malienne des étudiants et stagiaires olu ka ɲɛmɔgɔ Bachir Ould Salek ale ko k'a bɛ kalandenw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ waati min ko sisan kalan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ jɔlen don Tunisie jamana kɔnɔ yen minnu nana ko u b'u ka kalanso ninnu ladɔnniya k'a f'u ɲɛna ayiwa dɔw kɔni nana Mali la yan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min bɛ Tunisie jamana kɔnɔna la yen kalan kɔni a bɛ kɛ sa nka kibaruyaw bɛ di ɲɔgɔn ma walasa maa si kana fɔ i jigi kɔ minnu kɔni nana nin ye tolo a yɛrɛ la k'a fɔ an y'a fɔ ten fɛɛrɛw bɛna tigɛ walasa ka se ka u dɛmɛ tolo u fana kana se ka sigi ten Jessica Ka Dambele ale de ye nin sɛbɛn l'essor kɔnɔna la bi n'an bɔra l'essor kɔnɔ an b'a ɲɛsin républicain ma ale y'a yira k'a fɔ ko parina n'o ye parti jɛkulu ye Mali kɔnɔna la sa k'u ko projet de loi min n'o bɛ jamana in kɔnɔna la n'o bɛ ka labɛn k'olu da t'a la bi u da t'a la sini parina n'o ye sagajigijɛ ka tɔn ye parina ko ni sariya sunba kura min n'a bɛ ka dilan nin projet de nouvelle constitution parina parti pour la renaissance nationale tolo a ka bataki dɔ kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen marsikalo tile 4 san 2023 a kumana tuguni dɛ Cɛbilen Darame ka tɔn Cɛbilen Darame n'a teriw u y'a yira k'a fɔ ko nin waati tɛ jamana sariya sunba yɛlɛmani ko ye olu bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye ani u bɛ min ɲini u fɛ tolo k'u fanga don jamana lakanani na ani jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛn ni kelenya u ka se ka na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ko sariya sunba ko in wa k'u k'a bila olu fɛla tɛ parina y'a yira k'a fɔ yanni bi yɛrɛ cɛ ni hakili b'a la san 2022 novembre kalo dɔ tile 13 min ye u ka comité directeur ale tun ye hakilila dɔ bɔ ka bin n'u k'a ma ko memorandum o memorandum de kɔnɔna la u ye lasɔmini kɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi min n'a bɛ furanjɛla fanga kunna bi ayiwa k'u bɛ ka baara minnu boloda kɛrɛnkɛrɛnniya la sariya sunba yɛlɛmani a ko a laban bɛ taa kɛ farafarali ye dɛ parina ko u tɛ si b'u tɛgɛ kɔnɔ bi ko bi jamana sariya sunba kura min filɛ nin n'a bɛ ka yɛlɛma n'a bɛ sɔsɔli yɛrɛ don an ka constitution 1992 o sariya kisɛ min bɛ yen n'o ye article 118 ye a bɛ sɔsɔli don o la wa bi n'i y'a jateminɛ tolo bɛɛ n'i ka hakilila don maa si tɛ ka ɲɔgɔn faamuya sariya sunba in a yɛlɛmani ko la bi parina yira k'a fɔ ale tun ye nin ɲɛfɔ a mɛnna k'a fɔ jamanakuntigi ye ko a ka nin sariya sunba kura in i n'a fɔ sariya sunba kura min n'a bɛ ka taa fɛ a ka a dabila a k'a bila sabu a bɛ se ka taa wolo fɛn wɛrɛ la ayiwa u sigilen tɛ ni min ye ko bi ko n'i y'a lajɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u ni politiki tɔnw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ni société civile dɔw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ko o dun ma ɲi bi an bɛ jamana fasugu min kɔnɔ bi farafarali ma ɲi bi fiyewu parina y'a yira k'a fɔ bi na ale bɛ min ɲini ayiwa jamanakuntigi fɛ a ka baara dɔ sigi sen kan n'u k'a ma conseil national du dialogue politique CNDP u ka sigi jamana kɔnɔ jamanadenw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o da la ayiwa kuma ka kɛ jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na n'o tɛ olu ɲɛ bɛ ko in taabolo la cogo min na constitution 25 février 1992 a sariya kisɛ min bɛ yen n'o ye article 118 ye tolo o bɛ ka sɔsɔ ale ye fasiri kelen in ka kuma la tolo u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kuma fɔ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka kuma ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa de républicain y'a yira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu bɛ yen n'o ye société civile maa dɔw ye k'olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma ko sisan de a dɔnna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ye waati minnu boloda n'o ye chronogramme ye ko kalataw bɛ boloda tolo tiɲɛ yɛrɛ la ko a tɛ se ka kɛ ayiwa fɛn kɛta tɛ bilen k'a tɛ se ka kɛ bilen o ye ko kura wulilen ayiwa jɔn de ye nin kuma fɔ observatoire pour les élections et la bonne gouvernance au Mali tolo a bɛ se jɛrɛjɛkulu fara ɲɔgɔn kan 36 ɲɔgɔnna de ma société civile maaw b'a la sibiri tɛmɛnen olu de ye kunnafonidilaw wele maison de la presse la ka u fɛla fɔ u y'a yira k'a fɔ yɛlɛmani minnu bolodalen bɛ politiki ko nasira la jamana yɛrɛ joli ko nasira la kalata minnu bɛ yen n'olu bɛ sen an ka jamana kɔnɔ yan n'olu labɛnni bɛ sen na tolo a yirala k'a fɔ ko constitution min yɛrɛ n'o bɛ ka boloda n'a dira jamanakuntigi ma
février kalo tile 27 san 2023 tulu docteur Ibrahima Sango ale de bɛ nin jɛrɛjɛkulu ɲɛma ayiwa k'u ye jateminɛ min kɛ nin ye baara caman bɛ yen u sɔnna o bilala sen kan dɛ kan ko nka ko majɛba de bɛ yen u sɔnna baara minnu ma ko kɔsɔn in na ko jamana tilatilali min n'o ye découpage territorial ye o sigira sen kan o ɲɛna sabu Mali ye marabolo kuraw sɔrɔ région 19 cercle 159 arrondissement 466 commune 819 dugumisɛnnin n'o ye village ninnu ye o 12 ni 712 u y'a yira k'a fɔ o ɲɛna ko hadamadenya yɛrɛ taabolo fana ko jantɔnkɛn b'o la bi wa ko min ye kunnafoni di baara fana ye ka o sigi sen kan ka ɲɛ n'an ka kanw donni ba la ani jamanakuntigi ka hakɛ fanga hakɛ ani jamanakuntigi n'a bɛ i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ si min n'a tɛ tɛmɛ o kan ani kalata waatiw ani a ɲɔgɔnna caman ko wa ko cour constitutionnelle fana ko jamanakuntigi a bɛ se k'o bɔ a nɔ na ani parlement n'o y'an ka député maaw ye tulu o n'a ɲɔgɔnna caman ko yɛlɛmaniw ɲɛna cour des comptes o fana sigira sen kan ani fangabolo caman minnu bɛ yen n'o ye fangabolo kuraw ye ayiwa min bɛ se ka an ka jamana a gɛlɛyaw furakɛ nka min y'a la majɛw ye observatoire des élections pour la bonne gouvernance u ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko cour constitutionnelle ale kɔni falima k'ale ka baaraw la kosɛbɛ sabu ko kalata minnu bɛ boloda ko kalataw cour constitutionnelle da de bɛ kalataw la a tɛ se ka yɛlɛma hali jamanakuntigi mana sigi ayiwa cour constitutionnelle de a fanga b'ale de bolo ko foyi tɛ se ka taa ka cour constitutionnelle to cogo si la tulu o n'a ɲɔgɔnna caman docteur Ibrahima Sango y'a yira k'a fɔ olu ka jɛrɛjɛkulu in min bɛ tali kɛ u ka ɲɛfɔli la conseil économique social et culturel et environnemental ko o kun man ka kɛ i n'a fɔ jamana jɔsenba dɔ n'o ye institution ye haute autorité de la communication ale fana yɔrɔ ale de bɛ kunnafoni ko baaraw la an ka jamana kɔnɔ yan ko a bɛna fɔ a bɛna fereke don o ka baaraw la wa hali EJ yɛrɛ a bɛna fereke don o fana ka baaraw la observatoire y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min ko bi jamanakuntigi kalinkan min fɔra ye n'o ye serment ye o kalinkan in fana ayiwa tolo o fana ko majɛ bɛ sɔn ka don o la o y'a yira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman tolo ko bi kɔni maa bɛ se k'i sigi a kan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la chronogramme min dira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn tɛ n'a bɛ se ka kɛ bilen ayiwa républicain de y'a fɔ dɛ n'an bɔra républicain kɔnɔ an b'a ɲɛsin inter de Bamako ma kɛ ale ko min ye Macron ye k'a bɛ n'a fɔ k'a kɛn ko ka tagabolo kura ta koyi k'a ye foli bila camancɛ fanga ɲɛmaaw la ko k'a jira ko politikimaw ko olu de jo tɛ ko la tolo Emmanuel Macron a ko Mali furanjɛla fanga k'a b'u fo o ko kura ye le président Macron félicite la transition malienne aya tolo ni kuma kura ye dɛ kosɛbɛ kɛ Fasiri n'o ye inter de Bamako ye nin b'a kɔnɔna la bi a ko politique tɔn Mali politique tɔn ko an tɛ Faransi fɛ ko Mali politique tɔn de y'a kolokolo olu de y'a kolokoloba ye Macron ko ten Macron de y'a fɔ dɛ ayiwa a ko tile heure damadɔ a ka taama in farafinna kɔnɔna la ni jateminɛ kɛ araba tɛmɛnen mars kalo tile fɔlɔ Emmanuel Macron a tun bɛ Gabon jamana kɔnɔna la min ye Faransi jamanakuntigi ye a ye laseli dɔw yɛrɛ kɛra ka kɔn ɲɛ février kalo tile 27 ko min ye Faransi jamanakuntigi ye a ye laseli min kɛ ka ɲɛsin Faransikandenw ma ani farafinnadenw ma kumakan in kɔnɔna la Macron ko a y'a dɔn k'a fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la Faransi bɛ jagoya mara min na ko f'a k'o sigi farafinna jamanaw kɔnɔna la a y'a ye k'a fɔ fɛn tɛ fɛn bɛ n'a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ bilen ɲɛ foyi tɛ Faransi ka mara la ko o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ farafinna kɔnɔna la bilen o tɛ se ka kɛ bilen Emmanuel Macron de ye nin kuma fɔ a ko nin baara in tiɲɛ na Faransi de bɛ se ka i bɛrɛ bɛn farafin jamanaw ma bi n'o tɛ k'a fɔ an bɛ farafinna jamanaw mara o kuma banna pewu nin kuma bɔra Macron yɛrɛ da o la a ka sɔrɔ k'a fɔ ko Faransi ni
farafin jamanaw kosɛbɛ ayiwa ko baara ɲɔgɔnya o de ye u fɛla ye bi o don wa bɛɛ ka to i damana bɛɛ ka bɛɛ bonya k'i to i ka maya kɔnɔna la wa o de la a y'i to la ko a bɛ Mali furancɛla fanga kosɛbɛ tolo a y'u fo wa ko u bɛ ka Mali jamana se yɔrɔ la bi a maa kun tɛ se k'i sigi ka miiri ni o ye kosɛbɛ wa ko n'i y'a ye Mali yɛrɛ bɛ dingɛ in kɔnɔna la bi n'i y'a ye farafinna dugu caman bɛ o bɛ Mali ɲɛ bi kosɛbɛ ko Mali politiki tɔnw de kɛn bɛ ka Mali sigi a sɛnɛgɛ kɔnɔna la Macron Emmanuel Macron Allahu Akbar tolo Emmanuel Macron ni kuma fɔ kosɛbɛ a ko n'i y'a ye Mali ma se ka mara ka ɲɛ bi ko maa si nɔ tɛ politikimaw de ka baara don wa ko a bɛ min fɔ sifinnakaw fana ye sifinnakaw u k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ni ale Emmanuel Macron n'a y'i sen da farafinna dugukolo sanfɛ ka ban o kana kɛ i n'a fɔ ko maaw bɛ wuli k'a fɔ ayiwa Macron kana n'an ka jamana kɔnɔ ko u ka jalaki bi u ka politiki tɔn kan sabu olu de kɛn bɛ ka Faransi kɛ mangoni ye ayiwa farafinna jamanaw kɔnɔna la tolo nin kuma min fɔra nin ye kosɛbɛ ayiwa hali an bɛ waati min na ko sisan Mali politikimaw dadelen bɛ maa si tɛ ka i kala don i ɲin na ka bɛn ni nin kuma in ye kosɛbɛ l'Inter de Bamako n'an bɔra Inter de Bamako kɔnɔ an b'an ɲɛsin Challenger ma kɛ Challenger kɔnɔ a b'i n'a fɔ min ye politikimaa dɔ ye o kuma na koyi ni l'Inter ye nin fɔ tolo kosɛbɛ min ye le Challenger ye Abubakar Sidiki Fɔnba ADPM kosɛbɛ o ɲɛmɔgɔ don a ko Macron ye nin kuma min fɔ ka ɲɛsin politikimaw ma ayiwa ko minnu bɛ yen n'olu y'u yɛrɛ kɛ k'u yɛrɛ siri k'u da kosɛbɛ Faransi kɔrɔ k'u yɛrɛ kɛ Faransi ka jɔn ye tolo ko Macron kan bɛ olu de ma Abubakar Sidiki Fɔnba ye nin kuma fɔ a ko n'o tɛ ale yɛrɛ ye politikimaa ye ale ye politikitɔn ɲɛmɔgɔ ye kosɛbɛ ale t'a yɛrɛ ye Emmanuel Macron ka nin kuma in kɔnɔ a ko kabi Emmanuel Macron ye nin kuma fɔ kosɛbɛ ale y'a dɔn Faransi jamana faama in kan bɛ maa minnu ma a yira k'a fɔ politikimaa minnu bɛ yen n'olu kɛmɛ k'u yɛrɛ siri jɔnya juru la kosɛbɛ ka t'u da Faransi kɔrɔ ayiwa cogo min ka di n ye enquête kosɛbɛ ko Faransi jamanakuntigi kan bɛ olu de ma min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye a yira k'a fɔ politikimaa minnu bɛ yen tolo n'olu ka baara foyi t'u la fo Faransi sago kɛli kosɛbɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u bɛ Faransi lafasa u b'u yɛrɛ ka jamana u b'u ci kosɛbɛ min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye a ko dalen tɛ nin kɛnɛ kan nin sa a ma kɛ maloya ye a kɛr'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ko a ma kɛ maloya ye a bɛ ka maa min dɛmɛ a bɛ ka a dogo maa min kɔfɛ ni o yɛrɛ tɛ ka danaya di aw kan o tɛ ka aw bonya a kuma dalen tɛ nin kɛnɛ kan kosɛbɛ kɛ min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye a ko politikimaa minnu bɛ yen ni u kɛn bɛ ka taa u dogo nanzaraw kɔfɛ u ka jamanaw ci k'u k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi tɛna u bonya bi a tɛn'u bonya sini wa Faransi bɛ siran maa o maa ɲɛ maa o maa bɛ yen ni e y'i ka jamana kanu ne y'i ka jamana lafasa a mɛn o mɛn tolo u n'a dɔn k'a fɔ ko e kɔni sɛbɛko b'e la wa e tɛna i ka jamana labila u na sira e ɲɛ u bɛ se k'i bagabaga dɛ n'o tɛ k'a fɔ maa o maa bɛ yen k'i kɛra i ka jamana fɛ maa tɛ k'olu ka jamana fɛ ka tɛmɛ u yɛrɛ kan kosɛbɛ kɛ ni e y'i ta bila ka tugu olu nɔfɛ u b'i bonya cogo di cogo si la olu k'u n'an ka politikimaw cɛ de filɛ nin Abubakar Sidiki Fɔnba y'a yira k'a fɔ a ko dalen filɛ kɛnɛ kan nin ye dɛ minnu bɛ Faransi ka baara la u ka malo a dalen de filɛ kɛnɛ kan ne ka kuma tɛ dɛ Challenger de nin kuma kosɛbɛ an bɛ to ale Challenger kelen in kɔnɔ ko min ye Mali ka lasigidenso min n'o bɛ Allemagne jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Berlin k'a bɛna fɔ ko tari fɛnw b'u ye koyi ayiwa Mali ka lasigiden n'o ye Madame Sek Oumou Sall aya musoba in ko baara ɲɛna bolo dɛ tolo a ye Mali kunnawolo kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla gɛlɛyaw tun bɛ baaraw la ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Madame Sek Oumou Sall yɔrɔ ale kun sugandira ni hakili b'a la san 2018 mɛ kalo dɔ tile 31 o waati y'a sɔrɔ Ibrahim Bokar Keita bɛ fanga la ala ka hinɛ a la tolo ale de ye nin muso in sugandi ko a ka taa Mali jɔyɔrɔ fa o kɛra Allemagne jamana kɔnɔna la a tun bɛ lasigidenya la Allemagne jamana kɔnɔ nka jamana caman de bɛ yen minnu tun bɛ a ka mara kɔnɔna la Autriche b'o la Danemark b'o la Finlande b'o la l'Islande b'o la Norvège Pologne ani République tchèque ka taa se Suède Lituanie l'Estonie ani Lettonie tiɲɛ la a ka can Madame Oumou Sall Sek tolo ko tiɲɛ yɛrɛ la tɛgɛrɛ ka fɔ a ye sabu baara min kalifara a la tolo ni jateminɛ kɛ yɔrɔ waati dɔ tun kɛra coronavirus bana
ale yɛrɛ kɛra nazara jamanaw kɔnɔ o kɛra nka maa o maa bɛ k'e kun bɛ nazara jamanaw kɔnɔ Mali ka lasigidenya la baara kun b'i bolo dɛ kosɛbɛ nka muso in a sera ka i janto maliden minnu kun bɛ nin jamana ninnu kɔnɔ awɔ a sera ka fɛn fɛn bɛ yen ko kungo kun b'o la k'o taara da a tulo kan a tolo a kɔni kɛra miseli de ka maaw kala ɲɔgɔn na kosɛbɛ se ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na jamanadenw ka hɛrɛ bɛ fan o fan ayiwa a gɛrɛliw la kosɛbɛ maa caman yɛrɛ y'o seereya di ko mission accomplie kosɛbɛ le challenger de nin kuma fɔ n'an bɔla challenger kɔnɔ an b'an ɲɛsin histoire de Bamako ma kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko min ye combattant ye sa ko o maa 60 n'a kun kan fɛ k'a bɛna fɔ ko olu fagara min ye GSM ani EGCS maaw fɛ tolo nin ye bamanci jɛkulu fila de ye minnu bɛ fadenya kɛlɛ la GSIM groupe de soutien à l'islam et aux musulmans awɔ ani EGS État islamique au Grand Sahara kosɛbɛ État islamique au Grand Sahara n'o ye GSIM ye ani Yad Agali de ta ye jɛkulu dɔ in ye n'o ye EGS ye tolo ninnu de bɛ fadenya kɛlɛ la u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ Mali dugukolow nɔfɛ n'i y'a lajɛ u ye ciɲɔgɔnya dɔ kɛ a ma diya dɛ kosɛbɛ u ye ɲɔgɔn faga a bɛ se maa 60 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ ni olu fagara État islamique maaw yɛrɛ ka kulu kɔnɔna la kosɛbɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye Yad Agali ka jɛkulu ye kosɛbɛ ale de y'a yira k'a fɔ ko a ka communiqué dɔ kɔnɔna la ayiwa ko maa hakɛ min filɛ n'a bɛ se maa 60 ma k'u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ u ye nin maa kofɔlen ninnu faga kosɛbɛ fadenya kɛlɛ min bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tolo n'i ye jateminɛ kɛ Menaka mara kɔnɔna la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Tin Fadimata u bɛ kɛlɛ la o yɔrɔ ninnu de nɔfɛ kosɛbɛ aw ta tɛ yɔrɔ ye aw tɛ jamanatigi ye aw bɛ mun kɛlɛ la a ɲininkali kan ka kɛ yɔrɔ ko kɛlɛ de la kosɛbɛ tolo o kɛlɛ in u tɛ ban u ka kɛlɛ la a kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye sigidalamaw ma kosɛbɛ sabu n'i ye Tin Fadima dugu sigibaw lajɛ caman de wulila ka i yɛrɛ ɲini bi kosɛbɛ bɛɛ bɛ ka taa yɔrɔ la ayiwa kɛlɛ kɔlɔlɔ tɛ se ka i sɔrɔ yɔrɔ min na a jɛla k'a fɔ février kalo yɛrɛ daminɛ u ye tiɲɔgɔnya dɔ kɛ o kɛra sababu ye o kɛra Intiklaten maa 9 o fana ni tora o la o tɛ kɛlɛcɛ ninnu ye dɛ maa gansan minnu bɛ yen n'u da tɛ foyi la u taara bɛn olu kan ka olu faga hali u ka baganw ka taa ni olu fana ye a yirala k'a fɔ tolo ninnu ka tiɲɔgɔnya tiɲɛ yɛrɛ la Indaksahaak o dugudenw fana de ye wele bila Furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma kosɛbɛ ani jamana dɛmɛbaw u ka se ka don ninnu ka kɛlɛ la kɛlɛ bɛ se ka basigi cogo min na n'o tɛ olu ka bolofɛnw n'u ka baganw u bɛ ka taa n'a bɛɛ ye u bɛ k'u yɛrɛ ni bɔnɛ kosɛbɛ tɛ ɲuman ye dɛ l'histoire de Bamako de y'a fɔ kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Nouvelle Horizon kɛnɛ kan kɛ Nouvelle Horizon ale da bɛ min ye Conseil national de la jeunesse olu ka fɔɲɔgɔnkɔ la Mali sifinnakaw ka nin jɛkulu in Conseil national de la jeunesse CNJ tolo u y'u farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi n'u kama consortium des forces juvéniles du Mali ale de ye lettre ci Mali Furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ma ayiwa ko a k'i da don Mali sifinnakaw ka nin jɛkulu in kungo la dɛ n'o tɛ ko u fɔn bɛ ɲɔgɔn bi sariya sɔsɔ tɛ sariya sɔsɔ ye kosɛbɛ o de bɛ ka kɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la u ye lettre min ci jamanakuntigi ma k'u b'a ɲini a fɛ a ka se ka a damana jɛkulu dɔ sigi n'o ye cellule dɔ ye min bɛ se ka CNJ sariyaw ka segin a kan k'a dilan kura ye n'o tɛ sariya min b'u bolo bi sariya in sen bɛ ka tereke a kan n'i y'a lajɛ marisikalo tile fɔlɔ tɛmɛnen Conseil national de la jeunesse ko CNJ Mali tiɲɛ yɛrɛ la ko u kun ye jɛrɛ dɔ kɛ Buguni mara la ko ka bureau dɔ sigi o bureau in de bɛna ayiwa sariyaw labato ani gɛlɛya min bɛ CNJ kɔnɔna la ka se ka gɛlɛya ninnu wuli nka nana ye k'a fɔ consortium min filɛ n'a sigira u ko k'olu bɔra fɛn dɔ kalama a ma mɛn bɔlɔlɔ sanfɛla la ko u ye bureau kura dɔ sigi k'o bureau kura k'u ye kalo 8 di o ma o bureau kura yɛrɛ ko ka mandat bɛ taa ban fo san 2024 ko k'a sɔrɔ dun ko bɛn ma k'o kan kuma ma k'o kan u ma ɲɔgɔn ye o kan u bɛ se ka taa bureau kura sigi cogo di ka taa maaw don o kɔnɔna la olu t'o kalama k'a sɔrɔ dun k'u ye congrès dɔ kɛ Buguni tolo o congrès in dɛ bɛn kun kɛra sariyaw kan k'a fɔ k'u bɛna fɛn o fɛn sigi sen kan olu bɔra min kalama bureau kura dɔ sigira ka maa dɔw don o kɔnɔna la olu de bɛ CNJ ɲɛma bi olu t'a dɔn maa ninnu bɔra yɔrɔ min na
sariya dun ye sariya de ye tolo ko u b'a ɲini sisan kɔni ko sera nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye u b'a fɔ jamanakuntigi a k'i da don CNJ kungo la n'o tɛ ayiwa sariya sɔsɔw de b'a kɔnɔna la bi maaw bɛ ka t'u yɛrɛ sigi yɔrɔw la ayiwa yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye sariya sɔsɔ damanda yɛrɛ kosɛbɛ Nouvelle Horizon de ni kuma fɔ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'an ɲɛsin Les Échos welewele ma ale da bɛ min ye ɔkɔli karamɔgɔ minnu n'olu bɛ wele ko vacataires olu ka baara bila la koyi nin bɛ Sikaso mara de la vacataires ne ye nin lakɔli karamɔgɔ ninnu ye tolo k'u ye bi u ye baara bila bɛ dɔ daminɛ bi kosɛbɛ heure 288 n'i ye jateminɛ kɛ bi tɛ marisikalo tile 6 ye wa kosɛbɛ ko u ye baarabila daminɛ u kun ye tile 6 kɛ a la collectif des anciens vacataires de Sikaso kosɛbɛ k'u filɛ ka baarabila kukura daminɛ bi tuguni a yirala k'a fɔ tile 12 o de bɛ kɛ nin baarabila in na k'a daminɛ bi ntɛnɛn marisikalo tile 6 kosɛbɛ ka taa bila fo sibiri nata ye marisikalo tile 11 san 2023 n'o ma fɛn ɲɛ u bɛ tila k'a daminɛ ntɛnɛn marisikalo tile 13 kosɛbɛ ka tila ka taa bila min ye sibiri la marisikalo tile 18 o bɛ bɛn heure 288 de ma kosɛbɛ tolo u ma wasa de sɔrɔ kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ o tolo kɛlɛ kun ye da dugurɛ ko de ye kosɛbɛ min bɛ tali kɛ minisiriso min n'o b'an ka kalanko kunna duguma kalanw ani minisiriso min n'o bɛ nafoloko kunna kosɛbɛ yɔrɔ ni nafoloko kɔni fɔra ka ban dɔwɛrɛ tɛ o sarako de don kosɛbɛ k'u ka saraw tɛ ka di olu yɛrɛ sara tɛ di olu ma yɛrɛ kɔrɔlen n'a fɔra k'a fɔ mini min bɛ di u ma kosɛbɛ u ka secrétaire général ka fɔ la n'o ye Jakaliya Sogodogo ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la bi olu gɛlɛya min bɛ olu kan tolo kuma yɛrɛ de tɛ se k'a ban kosɛbɛ an t'a bila yan an b'a bila yan e ko de ye nin kuma o don ni ala sɔnna tolo an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya sini inshallah gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kosɛbɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ